Fala ko yani maa min ka siga fɛnba ale fofona na min dara n'a ye o ɲini ko dɔn fɔlɔ Benin coup d'État ko yalama ko jan tɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma wa waleya in kɛ ni bi cɛ kari tɛmɛnen Fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Benin kɛlɛbolotigiw olu yɛrɛ ye laseli kɛ Benin kɔnɔna Fala ye u ka arajo soba la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye waleya min kɛra k'u da don a ko la Fala ye u ye mun fɔ na anw bɛ se k'o lakali maa ye o ye k'a fɔ ko fangandaraki olu bɔra kalama kabini nɛgɛ kanɲɛ 2 waati n'o ye 2 heures du matin ye mugucikanw fɛ min ye Tigiri n'a ka maaw ye Fala ye k'u ni jamanakuntigi yɛrɛ lakanabaaw u ye taa de kɛ ɲɔgɔn na koyi sabula Tigiri ale de kun tara n'o ye Pascal Tigiri colonel Pascal Tigiri ale de kun tara ka bila jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kunna i n'a fɔ Mamadu Dumuya tun bɛ min ɲɔgɔnna kunna Laginɛkaw fɛ Fala ye n'o ye force spéciale ye nka min ja filɛ nin ye Teboro ale de ye président ka kɔlɔsilikɛyɔrɔ ye Fala ye a ko k'u y'a da tɛlɛ la k'a da dawe la ka gɔlɛ gan kaki fo ka n'a kɛ waati min na Tigiri ka maaw y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka don président fɛ yen u ye waa wɛrɛ ka taa télévision soba la Fala ye min ye Beninkaw ka nin min filɛ nin n'a ye ɲɛfɔli kɛ Fala ye a ko kɛlɛ in ganna dɛ ko a nana se yɔrɔ dɔ ma olu ye ninnu ka blende dɔ de kari o de y'a to u ye président ka so to yen pewu k'u kunda fan wɛrɛ kan a ka kuma senfɛ Fala ye a ko ko in k'olu yɛrɛ tun b'a fɛ k'a ko ban pewu ko nka ko n'u tun y'o kɛ bamananjuwale kɛbaa ninnu bolila ka taga don yɔrɔ min kɔnɔna na n'o o ye u ka kan dɔ ye kilomɛtiri 10 min ye Kotonu kɛrɛfɛla la ye ko n'u kun ko k'u b'a kɛ to ko u bɛ maaw cɛla k'u tun bɛ tiɲɛni kɛ o la sa Fala ye Nigéria wolomasiri tabaw Beninkaw ko k'u ye wele bila olu de ma Fala ye sufɛ u y'olu bila u ka mun kɛ pankuru minnu bɛ yen n'o o bɛ ka in kɔnɔna na ani maramafɛn cɛjugu min b'u bolo ko Nigérakaw ka olu gosi k'olu tiɲɛ yaasa sɔrɔdasi minnu bɛ yen u bɛ se ka bɔ cogo min o y'a sɔrɔ u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa Fala ye o kun minɛnen don maa ninnu bolo n'o ye sɔrɔdasiw ye nka yan'o fana cɛ télévision soba u taara don yen min ye sɔrɔdasiw tɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka na télévision soba fana lamini k'u gɛn ka bɔ ka sɔrɔ sa u ka sɔrɔ ka t'u bila kan kɔnɔna in na ye Fala ye u ka laseli senfɛ fana u ye fɛn damadɔ fɔ Fala ye u kan ka maa miiri janya dɛ ko Côte d'Ivoire kɔnɔna na Fala ye Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ yen ko olu nan'u dɛmɛ dugumana na han ko Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Côte d'Ivoire olu nana ka n'u dɛmɛ ko wa ko min ye Nigéria ye susuli kɛ sanfɛ nka min ye kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw tun bɛ yen o yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ fɛ yen n'o ye nanzaralakaw ka kɛlɛkɛcɛw ye Fala ye olu fana y'u dɛmɛ kosɛbɛ ɲininkali kɛra a la ko yalama ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u ni jamana dɔ bolo tɛ ɲɔgɔn bolo a ko k'o t'ale ka sira ye ale da don yɔrɔ t'o la ale ka kuma fɔ yɔrɔ t'o la maa mun kan k'o baara kɛ o b'o kɛ u y'a ɲininka ko a caman bolila k'o fana tɛ ale ka baara ye ale ka baara ye jamanakuntigi ka yɔrɔ k'o lakana wa ko maa ninnu ko fana ko bamanancuwalen juguya wale kɛbaaw k'u kɛlen don ka dadigi Benin na bi kosɛbɛ cɛ ko k'o fana tɛ tiɲɛ yɛrɛ Fala ye ko marafamafɛn min b'olu bolo bi ko olu ka se kɔni ko ni maa min b'a fɛ k'a ye k'i ka se Benin i ka t'i ɲɛ da a ko ka Fala ye ko ni ko kɛra ko bɛɛ b'i ta fɔ ko nɔn tɛ ko ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na Fala ye ko pɛtipɛtininw tɛ dɛ ɔnzɔngaran nka min ye fɛɛrɛw ni ko kɛcogo ye u tun b'a fɛ ka bɔ sira minnu fɛ u taara sɔrɔ banamini kɛlen don o yɔrɔ caman na u tun b'a fɛ ka aéroport minɛ ka maaba caman minɛ nka olu sira n'o bɔlɔbɔlɔw cɛ o y'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen wo datugulen don sɛgɛ nana kɛ min na sa ko yalama ko Nigéria pankuru joli ye panna Fala ye kabalen ko Nigéria pankuru a ma fila fɔ a ma saba fɔ ko pankuru tubabuw sen don ni ko in na a kɔni ye nɔgɔ b'o la pewu Côte d'Ivoire sɔrɔdasi minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna Faransi tɔgɔla Fala ye k'olu nana ka na don olu nasira u taa sira an'u ka wulikajɔ n'u ka kow kɛcogo kamalen ko k'a dati don o fana na ko journaliste kana kuma kungo lase ale ma dɛ ale bɛ min na min kɛra ale ɲɛna président ka yɔrɔ la a kɔni ko président tora ale kɛrɛfɛ ko fo ka taa muguci banɛ Fala ye ko président b'a ka so a muso tun bɛ yen a n'a ka denbayaw tun bɛ yen ko wa ko in bɛɛ daminɛna ka taa ban pewu
président tun bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ anw ka cɛden min tun b'a ko kɛnɛ kan ye o ko cɛ bɔra ka kuma min fɔ ko kɛra tɛ fala ye an ka maa min bɛ Benin a ko ten ko a ye laseli kɛ cogo min ko in kɛra ten nka ko in tiɲɛna yɔrɔ min fala ye o ye maramafɛnw ninnu tun b'a fɛ ka taa mun ta ka na renfort la o y'a sɔrɔ maaw donna o minɛnw ni ɲɔgɔn cɛ nka ɲininkali kɛra ko nin ye ko in bannen wa k'olu sigilen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sisan kɔlɔsilikɛlaw ko cogo di fala ye ko yalama ko jan dannen tɛ nin ko in na wa sabula Nizeriya ale ka pankuru min minɛna Burukinakaw fɛ yen fala ye ko min ye Nizeriya wolomasiri tabaw ye olu bɔra ka kuma minnu fɔ k'u yɛrɛ jɛya fala ye k'u y'u yɛrɛ coron pankuru min bɔra olu fɛ yen olu ko k'a tun bɛ ka taa Portugal k'a bɛ taa mission na ye kɛlɛ jumɛn bɛ yen fɔlɔ n'o bɛ sen na maaw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka min na Nizeriya min ni Boko Haram bɛ ɲɔgɔn na ani terroriste bɛ ɲɔgɔn na a ka pankuru tɛ se ka wuli ka tulu dasi fo ka taa kɛlɛ wɛrɛ kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna na jamana min ni o bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na wa ko ani su minnu bɔra ko la dun ko bɛna na kɛ cogo di fala ye pankuru min bɛ yen n'u ko Burukinakaw fɛ yen ko u yɛrɛ ka fɔ la k'u ye gɛlɛya de sɔrɔ sanfɛ k'u jiginna ye ko foyi tun t'a la ko ni Burukinakaw bɛnna la fala ye a kuma n'i y'a kuma mɛn yɛlɛko da don dɛ parce que pankuru min bɛ jigin ani hakilina minnu fɔra ani baara minnu kɛra a jigintɔ a yɛrɛ ma Burukinakaw fɛ o ma nɔgɔn dɛ nka labɛn minnu kɛra o ko kɔnɔna na AES maaw bɛ k'o ko sɛgɛsɛgɛ maa minnu b'a ko la a n'a ko bɛ cogo di pankuru in segira wa a taara wa maa 9 minnu b'a kɔnɔ a ko bɛ cogo di komi olu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ k'u kun ka pankuru tatɔ don mission na Portugal ko olu ni Burukinakaw kumana ɲɔgɔn fɛ k'u bɛnna kan k'u jiginna bɛn ni kelenya kɔnɔna na pankuru ninnu fana degun min dara kan fana olu m'o kuma fana fɔ maa 9 min b'a kɔnɔ u m'olu bɔyɔrɔ fɔ minnu tun bɛ ka pilote u m'olu fana bɔyɔrɔ fɔ pankuru in yɛrɛ jɔnni ta don o kuma fana ma fɔ hali bi fala ye ninnu ye ko ye minnu bɛ sen na nka maa hakilimaw ko waleya min kɛra Benin fala ye k'a kan ka maa bila i ka miiri ko caman na n'i ye ko in kɛcogo lajɛ min ye fangadaraki in ye AES nana i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'o ye diyagoya ye sabula Benin ale ni AES jamana fila bɛ dancɛ bɔ n'o ye Burkina Faso ale ni Niger ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger yɛrɛ kɛlen don k'i ka karangadaw bɛɛ lajɛlen suwa nin waati in na ani Benin olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fala ye min ye ko in ye fana ko n'i y'a ta k'a jateminɛ basigibaliya ɲɔ ɲɛlen don nin jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamancoyɛrɛn jugawale kɛbaw kɔkɔrɔma donn'o la jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔ ta ka jugu ni dɔ ta ye ko nin waati in na ko fɛɛrɛ mun sigilen filɛ sen kan nin ye AES jamanaw y'a fɔ ko min ye pankuruw ye a fɛn fɛn mana na tɛmɛ olu ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ min sara u la fala ye k'a dasi k'a bin CEDEAO fana ko k'ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen k'a b'u fara ɲɔgɔn kan Beninkaw fɛ yen ko yalama ko Niger bɛlɛntɔ tɛ wa sabula nin waati in na min ye AES jamanaw ye u ye dadigi min kɛ Bamancoyɛrɛn jugawale kɛbaw la kɛlɛkɛcɛ sɔrɔli a bɛ ka gɛlɛya u bolo kosɛbɛ ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan Mali ta ma se ka ɲɛnabɔ ko yalama ko AES yɛrɛ a t'i labɛn yaasa min ye CEDEAO kɛlɛkɛcɛ minnu tatɔ filɛ Benin ni fala ye k'u kana na karaw kɛ ɲɔgɔn na wa hakilimaw ko nin ko bɛ se ka ban k'a sɔrɔ mankan ma kɛ AES ka dancɛw dɔɔni CEDEAO ka dancɛw dɔɔni jamanadenw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'i taara Benin fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Nizeriyakaw bɛ yen Hausaw bɛ yen Jɛrimaw bɛ yen n'i taara Nizeriya o kelen don i mana don Burukina kɔnɔna na fala ye a bɛ ten Mali yɛrɛ fana bɛ o cogoya kelen na ko jamanadenw ka taa ni ka segin o kana na kumaniya nin ko in ma k'o la ko hakili o kan ka baara kɛ AES jamana ɲɛmaaw fala ye k'olu ka fɛɛrɛw ye mun ye u tɛ se maa ma u tɛ baga maa ma nka n'i nana bɛn u tɛgɛ fala ye u b'u ka jo u b'a boli kan wa u ka kuma man ca nka min ye CEDEAO ye ale ka mɔrɔba yaru ka ca dɛ ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i labɛn k'i sɔsɔ ko yalama k'u bɛna se ɲɔgɔn ma wa u tɛna se ɲɔgɔn ma de ko in min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen dugumana ye kɔsa in na min ye Niger jamanakuntigi fala ye ale bɔra ka laseli min kɛ n'o ye Cani ye k'an kana ɲini so an kana ɲini kungo
nin ko in bɛɛ lajɛlen ye faransi de ka jan dalenw ye ka farafina jamanaw kari ɲɔgɔn na ko ni maaw ma balimaya jateminɛ ka sinjiya jateminɛ ka sigiɲɔgɔnya jateminɛ ka furuɲɔgɔnya jateminɛ ka hakili bila ka baara kɛ k'an bɛɛ lajɛlen b'an bolo so an yɛrɛ ɲɛna ko sabula ninnu t'an si fɛ u tɛ nizeriya fɛ u tɛ benin fɛ u tɛ AES jamanaw fɛ bi u t'u fɛ sini wa u b'u ka nafa mun nɔfɛ hali ni nin président si tɛ yen u bɛ to k'a ɲini fana fo ka taa u sago sɔrɔ k'o de la sa jamana ninnu kan ka o de faamuya fala ye ɲininkali kelen bɛ yen ko mun de kɛlen don k'a to bi nizeriya min ye angilɛ jamana ye o dulonnen don faransi la k'o bɔ k'o nunjuru sama i ko a ka jɔnya juru sigila maa min kan na fala ye ko maaw bɛ ka ɲininkali kɛ nin na ko nizeriya dun ye belebele ye farafinna n'i ye belebele sabaw fɔ i bɛ nizeriya fɔ a la diyagoya la nka n'i ye tɔw jateminɛ fala ye ko o tumana ko nizeriya ɲɛ tɛ Afiriki du Sud la dɛ ko Macron bɛ t'i ɲɔngiri de ka delili de kɛ Ramaphosa fɛ ko o tuma ko nizeriya Tinubu ɲɛ t'o la dɛ ko nizeriya min yɛrɛ miliyardɛri ka ca ni farafinna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Yakubu Alita na sira fɛ ko bɛ se k'i yɛrɛ to nin jamana ninnu bolo cogo di ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la fala ye CEDEAO ko de don maaw kana ɲini yɔrɔ jan nin y'an ka kado ye sɔgɔmada in na ka di AES ɲɛmaaw ale ni CEDEAO ɲɛmaaw ma fala ye k'u ka jininkow koliji la sigiɲɔgɔnya o fana ye gasi ye